Non. Amita Trabuna. Oui. Sani be fayda do daga. Isa ba kuma. Ok. Adama sebeti. Oh, Adama sebeti. Ne ga to bin kan. E ba do doni bela mu na ya Adama kan. Adama yɛrɛ de ne da la fɔlɔ ko turabu bɛ fɛn di mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye. I b'a dɔn karatekɛla kura nin tuma bɛɛ ale bɛ kulo tigɛ wo tuma min na n'an bɛna don turabu paratigi la ne ka turabuden fɔlɔ de kɛra Adama ye ni n y'a kɛ garisigɛ la a ɲɛna n bolo n y'a kɛ nafolo la a ɲɛna n bolo n y'a kɛ tɔgɔ ni dawula la o bɛ na o tɛ na n t'o dɔn e de b'o dɔn mɛ o ɲɛna n bolo ne ye Adama kɛ diɲɛ fɛn o fɛn na Ala sɔnna o don in jaabi la Adama sɛbɛnnen bɛ yen Adama sɛbɛnden a bɛ relation di bunahadamaden ma Adama sɛbɛnden a bɛ garisigɛ di bunahadamaden ma Adama sɛbɛnden a bɛ nafolo di bunahadamaden ma bon Adama sɛbɛnden kelen n'a b'i kun n'i ye nafolo min ta ka bɔ a kan k'a dépenser i b'o ɲɔgɔn si sɔrɔ n'o n y'a f'i ye n ko jinɛ tɛ fɛn tɛ jinɛ bolo ka di mɔgɔ ma fɛn tɛ jinɛ bolo hali k'a fɔ ko kudɔn b'i bolo i k'a fɔ ko wulana b'i bolo o ka ɲi ka tɛmɛ jinɛ kan foyi tɛ jinɛ bolo dɔnni t'a bolo a tɛ se ka nafolo di jinɛ kɔni jinɛ les choses du jinɛ les n'ont pas chez Abdou Alabi. C'est ça. E y'a faamuya donc Adama sɛbɛn ka ɲi kojugu kojugu cɛ o cɛ n'i bɛ fɛ ka kɛ cɛ i ka baara la Adama sɛbɛn ɲini ka bila i bolo ni Adama sɛbɛn ɲini ka bila i bolo i b'o cɛw bɔ ka bila cɛw la. C'est ça. Bon ka bɔ o la ne fɛ bɛ dɔɔni d'a ma Adama kan oui Adama yɛrɛ ye turabuden min n'a bɛ ci kelen fila Adama ye kulu 7 a dalen bɛ turabu su filanan na n'i ye fila fara olu kan o bɔ ni 9 ye Adama yɛrɛ kunkolo bɛ ci kelen danmira dɔɔni na donc o ye fila n'i y'o fila fara kɔnɔntɔn o ye 11 cɛ ni muso bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Adama na cɛ ani muso bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Adama na fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo n bɛna Adama min fɔ sisan kanubaga ni kalanden Adama in ta ni nin Adama in ta i b'a dɔn ko Adama n'i bɛ fɛ e tɛ fɛ ka Adama sɛbɛn sigi i tɛ fɛ ka nasi don n'i bɛ yɛlɛma so kura kɔnɔ i bɛ kɔn ka taa Adama kelen ci k'a fɔ i ka minɛnw na doni ye i diɲɛ fɛn fɛn fɛ i b'o sɔrɔ k'i to sigi kɔnɔ awɔ i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn fɛ i b'o sɔrɔ k'i to sigi kɔnɔ ka taa Adamaden kelen ci so hankili yɔrɔ dɔ la dɔrɔn ka sɔrɔ k'i ka minɛnw na n bɛna Adama min fɔ kanubaga ni lamɛnnikɛla ye n'a ye nin kɛ su in na san ka to a ka da a bɛ Adama sɛbɛn siɲɛ 300 ani siɲɛ 8 a b'o nasi minɛ ka bila sini sɔgɔma n'a wulila san ka to a ka kuma mɔgɔ fɛ a bɛ Adama sɛbɛn siɲɛ 408 ani 9 ka san ka fara dina fɔ o nasi fila in a ye min sɛbɛn su fɛ a bɛ kasatigɛlan ko la k'o mun tile 8 sɔgɔma o sɔgɔma n'a wulila a b'o mun a farikolo la a ye min sɛbɛn sɔgɔma a bɛ a yɛrɛ kunsigi bɔ k'o k'o nasi in na n'a ka di i b'a si n'a ka di i b'a kɛnɛ dɔ la i b'i ko la siɲɛ 20 yɔrɔnin n'i ko la siɲɛ 20 yɔrɔnin mɔgɔ fo ka taa bɔgɔ i bolo kɔnɔ Ala t'i ka sɔrɔ kɔ lajarabi ko de ka ca Ala bolo oui o de ye Adama ye o Adama bɛ cogoya min na Adama baki bɛ ten n'i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ Adama baki la à partir de 7 mois u ye Adama baki warijɛ baki ɲini ka don tigɛ la ka Adama ci côté kelen na k'a ci côté kelen na n'i y'a ci nin côté la k'a ci nin côté la kalo 7 bɛ dafa yɔrɔ la Ala tɛ sɔn f'i k'i tigɛ jan mɔgɔ ye k'a dilan e yɛrɛ de bɛ fɛn sɔrɔ k'a dun k'a mɔ ka sɔnni kɛ n'a ye. La bague de 7 mois. Adama kan. Lamɛnnikɛla bɛ nin kɛ n'a ye nin kɛ a bɛ ɲa oui. Merci beaucoup. Ala de voilà pendant que nous sommes à Abidjan d'autres Carrefour à Kouaba la Bibou. Oui. Voilà 07 87 97 7 85.